kunnafoni show jabran la ba ko mun ba on fla dongo do maliko na ni maliko ka nga foli ba bela jelen ko bela jelen ta sigaro la o mana ke jien dugu la mi ba ko wakati ta kuma be ko sigi ko nga ni flash ma ko no foli belebele ba ambo ko yo kuma be hani wakati be ko sigilen to sigaro la o mi be anga flashing commentaire ma ko commentaire yo ko bela jelen ni ci ko commentaire la premier commentaire fokata se dernier commentaire ma Tunisie ko Sénégal ko France ko Italie ko Tripoli ko ambe bela jelen ga commentaire yo ko bela jelen ni ci alisa foli belebele ba ambo ko yo ko to sigaro la fa ko bela jelen ki bismillah nga kuna fon blon kon nana taratay juin kalo kle mugan kile samba fla ani mugan fla kuna fondam ne la hamba dam ne ka tashi black kren ne ka karnya si an ka jamana kono lembe banka se ka marala nuri jala sabugu jawali fogata se dege sagu ko ma ambe tashi black kren ne ka tuma ka kendi dusuma ka sa ko mu soro ka kendi ba ma ci wale mo tara bunka ka do fa ka do ba fa ka do din fa ka dugu ke tombo ko len ka dugu ke mata ndugu ameni tashi black kren ne ka to ma ka bela jelin dusuka silonu no fe ku ka don ka fa ko jamana kono dembela jelene dusuka silonu kan ko ina wa jamana kono dembela jelen ka deme buye ka ambela jelene bu kono ko ina wa ambela jelen ka do abude ye ni ba machi wale mo be ni komina ko ala ka dugun suma ala ka fembela jelen ke tige ka se ka do ko wala so ka se ka nyangi to kola uni nyangi lemi kaka alisa kamba fo kala ku ka mo ko tan lo bela jelen da rosuma kala ha ya fo kuma kala ku fama ni nyoko werema ko ala ka fen ku yo mo go be lakana mina an ka jamana kono kala ko lakana nyeshu uma ko jamana kono dembela jelen dusuka silonu no fe wa jamana kono dembela jelinga deme buye alisa amba fuye ko ambela jelen buko wa ambela jelen ka to anga jamana kono nyemoko ko inshallah kubina fura soroni ko ina ambela jelen ka to anga fintigla moko anga fintigla moko bina fembela jelen ke wala sa ka anga jamana boni jadi jugin bullala alisa hambe tashibla ka yi ka to ausigorola o kum konna na anga jamana nyama na lide colonel Assimi Goita ale buluno blasemenge mina ko ne ayira ka foko anga jamana be tashkile sabata shiblala o kle sabata shibla mi yera ko ne be dam nebi o mi yera nu ko ne ayira ka foko ka keni ba machi wale mo yera kontrabi banga sekao ka to dala maroka nuri jala sagu jawali andige dege sagu utarabi oluka ka mo ko kemen bisa bani fla yode bone anin ne dukunu kono na mi yera ni jamana kono dembela jele ube fara jamana kono nyama ka kani kle sabatashi black ni dukunu ne namba fuma ko pays national alisa nantora okona funula hambola donia ka fokanga jamana nyama alikoni ayira ka fokoni binga ni jukumi yera koni kala banka situgo dala mara nunuka fota se ori nodi jala sagu jawali hani dege sagu yoko ayira la ka foko anga bamachi wale mo mimbe wulu ko katiba de masina no ambabu do hamadu kufa ka mogola kulu yere de koni beni ko injukoro nga kanga jamana be na fembela jelinke wala sa tege be seka do ko to gamna wala sa kan ko indansala to gamna wala sa kan mo nunu nyini ku dikiriti la mo uni kiri mikaka ko kula mindi jamana kono nyama na le yere koni ayira ka foko ni ko ngara kontena kitotinto ni ko holube fembela jelinke wala sa ka fusiri adala alisa nantora o kuna funu la hamba wala donia ka foko farajala ko ka jekulu mimbe bolo ko oni ma olu fena hayda ka fokulu bina jekulu keren ni black na an ka jamana kono munu ubina fara hanga fintigla mo kan wala sa mo mi yera kon yeni binkale jugunu nuke kanyashi an ka jamana kono duma ko ku nyunu ku do anika kla ku dikiritigla mo ko ma huni kirimi ka kan o ka kula kuna foni kelen ko nan hambola donia ka foko banka sika olu fene ko ni bora ku ka dusuma kasaira homi uko ni ayira ka foko ka keni sharia kise mimbe on ka jamana kono nu ye sharia kise kemeni mugani kilene o mi tara ko wakati ko na mi yere de ko ni jamana kono dombe seka boku ka dusuma kasaira kuba jamana fembela jenna o kum se fe olu fene ayira ka foko bidoena olu fene na boku ka dusuma kasaira ka jigi dugu kono ka keni la kana bali amunu be olu ka to do la mi yere nu ko ni ayira ka fo ko lu be na jamana fembela jelinda ufi jamana furake oro fukata se akalanso makuba bela jelinda tugu ufi ko nyoni la kana yere kon kasabati oluka dugu kon nana
donna jamana kɔnɔna kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'anw ka jamana ɲɛmaa n'ale de ye kolonɛli Asimi Goyita ale bɔra ka baara dɔ koromakari mandekaw ka dugu la o min yɛrɛ n'a y'u kɛ dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samakɔkaw fɛ min ni jamana ɲɛmaa wulila ka se Samakɔkaw fɛ ka taa dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don olu ka sɛnɛkɛlaw ma n'a yɛrɛ kɔni sɛnɛkɛ mansin n'an b'o wele ko tracteur o 225 o dira Samakɔ sɛnɛkɛlaw ma min yɛrɛ ni jamana kɔnɔ ɲɛmaa kɔni bɛna sara 100 sarada o 100 sarada jamana ɲɛmaa bɛ 50 t'a la walasa k'olu dɛmɛ ɲina sɛnɛ a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ ni kɛnɛ in ka hayira la k'a fɔ k'anw ka minisiri ɲɛmaa n'o de ye Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ yen fo ka taa se CNT mɔgɔw ka ɲɛmaa n'ale ye Maliku Jaw ye minisiri min sigilen don togodaw kunkanko ɲɛnabɔli ma ale tun bɛ yen fo ka taa se Kulukurukaw ka gouverneur ma Kayikaw ka préfet ani Mande maabaw k'olu ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya. Alisa ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sariya tala minnu sigira anw ka jamana cɛmancɛ fanga kɔnɔna na n'an b'olu wele ko CNTM olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin anw ka jamana kalatafiliko ma o mun yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kelen dilan n'an b'o wele ko AIG n'olu yɛrɛ de kɔni bɛna baara kɛ anw ka jamana kalatafiliko la n'u yɛrɛ kɔni y'o baara bɛɛ lajɛlen koromokari n'u ka maaw ye maa 115 olu de sɔrɔla k'a fɔ ko nin baliya in kɛ mɔgɔ 7 olu ma sɔn nka mɔgɔ si yɛrɛ de kɔni ma sɔrɔ CNT maaw la min yɛrɛ kɔni bɛ i sen don nin ko in na. N'an taara kalanko kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunu tɛnɛ anw ka minisiri min sigilen don kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma n'ale de ye madame Sidibe Dedo Usumani ale kɔni bɔra an kan kalandenw ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ wele ko kapo olu baaraw daminɛla kunu o min yɛrɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko lɔgɔliden 27 o yɛrɛ de kɔni bɛ nin jɔnjɔn in kɔɲana o min n'u y'o tilan lɔgɔliso 76 ni ɲɔgɔn cɛ n'o baara bɛɛ lajɛlen kurumukari la madame Sidibe Dedo Usumani fɛ min yɛrɛ n'ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ala ka nin jɔnjɔn in nɔgɔya ɔkɔliden bɛɛ lajɛlen. N'an taara minisiri ɲɛmaa ka kunnafoni na miyangalakaw ka jɛkulu olu kɔni wulila ka se anw ka minisiri ɲɛmaa ma n'o ɲɛminɛbaa yɛrɛ kun ye Asimi Goyita o min y'u tali u kɔni y'u ka dɛmɛ n'u ka bonya u y'o yira cɛmancɛ fanga la u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ cɛmancɛ fanga kɔ wa olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka segin anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na u y'u ka laɲini kɛ o min n'u y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya o yɛrɛ kɔni fanga ka bon kosɛbɛ miyangala togodaw la min n'u kɔni b'a ɲini ko jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka lakana segin olu ka togodaw la fo ka taa se baloko gɛlɛya ma ko baloko gɛlɛya bɔ olu kan kosɛbɛ bawo bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bin olu kan k'olu ka sumanw bɛɛ lajɛlen jeni o min n'u y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ ka k'olu ma baloko ta fanfɛla la minisiri ɲɛmaa ale kɔni fɛnɛ y'a ka maa ninnu a y'u bonya kosɛbɛ k'a ka folikan las'u ma k'u nana laɲini min kɛ ale bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fura ka sɔrɔ a la laɲini kuma kan ka se yɔrɔ min na a bɛ taa n'a ye walasa dɛmɛ u ni dɛmɛ min ka kan o dɛmɛ ka don u ma. Alisa n'an tora ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna keleyatɔnba n'o de ye CEDEAO ye olu kɛlen don k'a lasigiden min sigi min bɛ tagama CEDEAO dugu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka kuma cogoya min na n'an b'o wele médiateur n'ale de ye Goodluck Jonathan ye ale makɔnɔnen don tuguni anw ka faba kɔnɔ juin kalo tile 23 ka se juin kalo tile 24 ma min n'a bɛna kuma fɛn ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana cɛmancɛ fanga kuntala janya fo ka taa se anw ka jamana kalatafiliko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ma o min n'a bɛ n'o kɛ ka kɛɲɛ n'u kɔni bɛna ɲɔgɔn dalajɛba min kɛ juillet kalo tile 3 nata min n'u bɛna taa kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana cɛmancɛ fanga taabolo ko fo ka taa se Burkina kaw hali ni Guinée kaw ka jamana cɛmancɛ fanga taabolo kunkanko la. Alisa an bɛ to jamana kɔnɔna kunnafoni la an ka minisiri min sigilen don kɔkan kow ɲɛnabɔli ma n'ale yɛrɛ de kɔni Abdoulaye Diop ye ale fɛnɛ bɔra ka baara dɔ koromakari o min yɛrɛ n'u kɛlen don ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigila hadamadenw ka hakɛ latagali ma diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel dugu la min yɛrɛ kɔni baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya dilen don minisiri min sigilen don kiiritigila mɔgɔw ka kunkanko ɲɛnabɔli ma fo ka taa se anw ka minisiri ɲɛmaa ma olu yɛrɛ de kɔni kɛlen don ka nin bala in bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don min baara bɛɛ lajɛlen koromakari la Abdoulaye Diop fɛ min n'a y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ bawo jɛɲɔgɔn min bɛ anw ka jamana ani sinikaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de sera k'a to walasa ni lajɛrɛ in bɛ se ka lawaleya cogoya min na min n'a yira k'a fɔ ko ni lajɛrɛ min n'a yira k'a fɔ ko ni jɛɲɔgɔn min bɛ anw ka jamana ani sinikaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw ka hakɛ la tangali ma ko o kɔni kɛlen don tari ko b'a ye anw ka jamana kɔnɔ.
halisa nantora Abdoulaye Diop ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Arabi Saoudite kaw k'a lasigiden a n'o fana tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la a ka cakɛyɔrɔ la n'ale yɛrɛ de tɔgɔ de Khaled Mubarak Al-Kaidi ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ senfɛ Arabi Saoudite kaw ka lasigiden hale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni nana kuma fɛn kan n'o yɛrɛ de kɔni walasa baloko bɛ se ka nɔgɔya anw ka jamana kɔnɔ cogo min ani a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛba min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'o bɛna kɛ san 2030 wagati olu kɔni bɛ fɛ ko o jɔnjɔn ta min yɛrɛ kɔni baaraw bɛna ta lawaleya faransi kaw fɛ san 2023 nata min n'a yɛrɛ kɔni tun nana dɛmɛ ɲini anw ka jamana fɛ walasa an yɛrɛ kɔni bɛ se k'olu sugandi ni jɔnjɔn in kɛnɛ kan Abdoulaye Diop ale kɔni y'a yira ni lasigiden na k'a fɔ k'a kana jɔrɔ ko ni jɔnjɔn in wagati sera kuma o kuma k'anw ka jamana ka ɲɛnatɔmɔni a bɛ bɔ u kan. N'an donna jamana kɔnɔna kunnafoni la an bɛ taa Gawokaw fɛ o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamaciwale mɔgɔw taara bi olu ka dugumisɛnnin 2 kan n'o de ye Dɛch ani Ebake min yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni taara bi duguladenw k'a ka duguladenw yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na min ni cikan bilalen n'o kana anw ka fabaw ma k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka lakana sabati Gawokaw ka dugumisɛnninw dafɛ baw ko o duguladenw yɛrɛ kɔni sirannen n'o bi kosɛbɛ ka kɛ ni Bamaciwale mɔgɔw ka ni lawaleya jugu ye. An bɛ taa dolanci kɛnɛ kan o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ anw ka dolancila min bɛ Hamadu Aidara n'ale yɛrɛ de kɔni si tɛ tɛmɛ san 24 kan n'ale bɛ jouer anw ka dolancilabaw fɛ n'an b'olu wele ko Aigle ma ale fana bɔra ka baara dɔ koromokari a faso la n'o yɛrɛ de kɔni kɛlɛ o min yɛrɛ n'a yɛrɛ kɔni taara olu ka kɛnɛyaso birikiden fɔlɔ sigi min n'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale kɔni bɛna ni kɛnɛyaso in jɔ a faso la min yɛrɛ wari bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ale yɛrɛ kun. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa kɔkan kibaru la o min an bɛ taa Moritanikaw fɛ an ka lasigiden min sigilen don Moritanikaw ka jamana na ale fana ye kunnafoniya bɔ k'a b'a ɲini an ka jamana kɔnɔden minnu bɛɛ bɛ Moritani ko ka kɛ ni u tun bɛ sɛbɛn min ta ka yala Moritanikaw fɛ ko ni o bannen k'an ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ Moritanikaw fɛ ko bi don in na k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka yala Moritanikaw ka dugu kɔnɔ ka sɔrɔ sɛbɛn ko t'a la. Mali kunnafoni show jabarani labagaw ni kunnafoni dama ni kuma bolo ka daw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ halisa ko Ala ka basigi sabati anw ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ ko mɔgɔ minnu somɔgɔw ta na halisa k'Ala k'u sɔn dusu suma na an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen mana kɛ diɲɛ dugu o dugu la k'Ala k'aw bɛɛ lajɛlen sago d'aw ma k'Ala k'aw bɛɛ lajɛlen ni kisi a k'an bɛn.